Balimaw, attention, attention, attention. Mali silamɛw, Burukina silamɛw, Niger silamɛw, AES jamaw, aw bɛɛ ka kuma in na mɛ. N bɛ ka kuma mun fɔ, bɛɛ lajɛlen ka kuma in faamuya. Bi samedi 18 juillet 2026, kuma dɔ bɛ ka fɔ Burkina Faso ani Mali la ko le pays est au-dessus, ko la patrie est au-dessus de la religion, au-dessus de Dieu, ko jamana bɛ diinɛ sanfɛ. K'a fɔ aw ɲɛna, silamɛ tɛ Mali kɔnɔ mun ko k'a tɛ Mali Mali fɛ. Silamɛ tɛ Mali kɔnɔ k'a bɛ ka Mali kɛlɛ. Silamɛ tɛ Burukina k'a bɛ ka Burukina kɛlɛ. A y'a ka coup d'état kɛ, capitaine IB ka coup d'état, parce que n bɛna nɔgɔ de bɔ kuma dɔ la. Manamanakan ni nkalon, nkalon min ɲɔgɔn ma deli ka tigɛ diɲɛ kɔnɔ, manipulation kan ma deli ka fɔ diɲɛ kɔnɔ. U bɛ ka na ni manipulation dɔw ye. Kamiti mɔgɔw kɛlen bɛ ka t'i don capitaine ni Assimi Goïta ninnu na, u bɛ ka bɔ ni manamanakan dɔw ye. A ça passera pas. Ko wayi, ko an b'an ka jamana de défend, k'an ka sira tɛ religion na. Silamɛ jumɛn y'a fɔ Burukina k'ale tɛ Burukina fɛ? Silamɛ jumɛn y'a fɔ Mali la k'ale tɛ Mali fɛ? Barokɛkanw de la, a bɛ fɔ ko Ala bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ. Silamɛya, Ala bato, o bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ. Mɔgɔ min b'a ka, mɔgɔ min bɛ, mɔgɔ min silamɛ yɛrɛ yɛrɛ b'a ka jamana fɛ. Iran tɛ république islamique ya? Olu, aw bɛ se ka kɛ patriote, aw sɔrɔsiw bɛ se ka kɛ patriote ka tɛmɛ Iraniyɛnw kan. N'olu b'u ka missile fili, olu bɛ Allah akbar de fɔ la. U bɛ fɛn fɛn fɔ, u bɛ prière de kɛ fɔlɔ. U bɛ aw ko a ye capitaine ko seli tɛ kɛ aw ka yɔrɔ dɔw bɛ yen dɛ, a y'a kɛ tan, kɛ tan. Mais Iraniyɛnw b'u to kɛlɛ 12 la, ni Américains bɛ kɛlɛ la, u bɛ seli la. E bɛ se ka jɔ olu kɔrɔ wa? Tu es plus révolutionnaire que eux ya? O bɛ ka na ni mani, n'u ye manipulateur de ye. A y'a ka coup d'état kɛ, mɔgɔ si, silamɛ si m'aw bali ka taa ka jamana jɔ. N'aw dɛsɛra, a ye ta ka bɔ yen. N'aw dɛsɛra, a ye mɔgɔw to yen. Maa si m'aw bali ka taa ka jamana jɔ, parce que a bɛ ka na ni manipulation dɔ ka na don denmisɛnninw kunkolo kɔnɔna na ko silamɛw don, silamɛw ta ka problème ye. Capitaine IB, Assimi Goïta, a y'a ka coup d'état kɛ, silamɛ si m'aw bali ka taa ka jamana jɔ. Silamɛ m'aw bali ka taa ka jamana jɔ. Silamɛ ma taga marifa ta ka taa bila misiri kɔnɔ Burkina Faso. Silamɛ ma taa marifa bila misiri kɔnɔ Mali la. Misiri ma ye a ye nkalon sugu bɛɛ tigɛ. A extrémisme de don, a silamɛw de don. A ma silamɛ kelen yira, a ye karamɔgɔ kelen yira Burkina k'a ni terro terro bɛ ka baara kɛ. A ye karamɔgɔ kelen yira Mali la k'a ni terro terro bɛ ka baara. Aw bɛ ka nkalon de tigɛ, des plus grands mensonges du siècle, o de bɛ ka kɛ Burkina. Quand tu vas avoir ton doctorat en mensonge, en manipulation, taa Burkina bɛ Mali la. Avant le coup d'état, au moment de Blaise Compaoré, au moment de Thomas Sankara, on appelait le pays des hommes intègres. Mais depuis capitaine ye Burkina ta, Burkina bɛ yira ni nkalon tɛgɛ, Burkina bɛ dɔw yira ni nkalon tɛgɛ de. J'avais honte, j'ai eu honte quand je vois certains Burkinabés en train de mentir. Je n'ai jamais vu un Burkinabé en train d'insulter quelqu'un qui a l'âge de son père, si ce n'est que capitaine. Je n'ai jamais vu un seul président. Ma deli k'a ye. Hali ka Burkina président ye k'a deli ka bɔ ka karamɔgɔ dɔ nɛni yan. Traité de menteur. Ça, c'est la mauvaise éducation. O tɛ révolutionnaire ye dɛ. E révolution kɔrɔ tɛ ka taga mɔgɔbaw la gosi. E révolution kɔrɔ tɛ ka taga nkalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la. O ye nkalon tigɛ de ye. Hali an ka danbe la, hali bolisɔnna tɛ sɔn ka nkalon tigɛ. An mɔkɛw ma nkalon tigɛ, an faw ma nkalon tigɛ. Modibo Keyita ko ko nkalon ma tigɛ. Awa, n'i bɛ fɛ ka nkalon tigɛ doctorat sɔrɔ, taa Burukina bɛ Mali la. Ninnu tun bɛ ka mun kɛ ni kuranɛ cɛ tɛ ka révolution kɛ? Aw tɛ se k'a fɔ silamɛ tɛ Burukina k'a tɛ Burukina fɛ. A karamɔgɔ bɛɛ bɛ wajulu kɛ ka faso kanu don mɔgɔ la. N'i yɛrɛ taara kuranɛ kalan, i bɛ k'i faso fɛ. Quelqu'un qui lit le Coran va aimer son pays. C'est la paix. U bɛ nkalon tigɛ de la. A y'a ka coup d'état kɛ, qui vous a empêché d'avancer le pays? Jɔn d'aw bali k'aw tɛ jamana jɔ? Aw bɛ ka kɛlɛ tigɛ bɛɛ ma. Aw ko Côte d'Ivoire don, aw ko Burkina don, mais silamɛ kɛlɛ, parce que ni kuma in de bɛ ka fɔ: ah, le pays est au-dessus de la religion. Mais le pays est au-dessus de la religion, ça, c'est ce que vous, vous pensez. Mais la religion, le Dieu Allah est au-dessus de tout, même ton père et ta mère. Mais o ye bali k'i t'i ba bonya, mais tu respectes ton père, tu aimes ton pays. Un vrai, n b'a fɔ Burkinabé, a y'a kɔlɔsi. Capitaine ka mɔgɔ bɛ ka na ni manipulation dɔw ye Burkina, u bɛ ka Burkinabéw détruire de. Ils sont en train de cultiver la médiocrité, l'impolitesse, molobaliya, ko promotion kɛ Burkina ani Mali kɔnɔ. Mɔgɔ la gosi, mɔgɔ ba la gosi, mɔgɔ nɛni, mɔgɔ ba nɛni, o de promotion bɛ kɛ. Mun bɛ ka kɛ? Nin tɛ révolution dɛ, nin ye molobaliya de ye. Ni kɔrɔnɛ cɛ, nin ye impolitesse de, nin ye mauvaise éducation de. Mun bɛ ka kɛ Mali ni Burkina kɔnɔ? Nkalon révolution de ye nin ye. Nin tɛ tiɲɛ révolutionnaire, parce que an ka mɔgɔbaw tun bɛ maloya nkalon tɛgɛ la. Ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ silamɛw la ko silamɛw ko ni silamɛ min tɛ fɛ ka kɛ ka jamana fɛ, silamɛ si tɛ k'a b'a ka jamana contre la. Aw bagara silamɛw de ma k'a b'aw da don silamɛw ka taabolo la, u kan k'u ka baaraw kɛ cogo. A y'a da don o de la, n'a y'a da don la, silamɛw b'a jaabi piyan. Awa sinikɛnɛ seli ye. Il faut que bɛɛ ka faamuya, manipulation. Silamɛ si m'a fɔ k'a tɛ Burukina fɛ. U bɛ ka taa karamɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ, a bɛɛ ye wajuliw kɛ ka ninnu depuis, parce que depuis ninnu ma na, u bɛ ka karamɔgɔ minnu kɛlɛ Mali kɔnɔ, u bɛ k'u kɛlɛ. U bɛɛ ka vidéo kɔrɔw bɛ yen, u bɛ k'a fɔ ko minnu bɛ ka marifa ta, ko silamɛ yɛrɛ tɛ marifa ta. Un vrai musulman ne va jamais aller tuer, même tuer même mouton là, si c'est pas la fête ou consort là. Même un musulman ne fait pas ça. Même faire du mal, même avec moustique là, un musulman ne touche pas. Un musulman ne coule pas le sang. Aucun, je n'ai vu aucun prêcheur à Ouagadougou qui est en train de faire du travail de territoire. Je n'ai vu aucun prêcheur à Bamako. Si vous avez des preuves, allez-y dans leur mosquée. Ayaka Kouretaka, qui vous a empêché? Tout le monde vous a applaudi. Vous avez été gâté comme bébé gâté. Mais vous voulez quoi au juste? Vous voulez quoi? Vous avez les champs libres. Vous pouvez arrêter qui vous voulez. Mais si vous touchez, il y a des choses qu'on ne doit pas toucher. Si vous touchez à la religion, là, les religieux vont vous recadrer. Toi, capitaine, toi, tu as fait quelle école Coran? Tu connais quoi dans le Coran? Tu connais quoi dans le Coran? Et puis, capitaine Yahira, il ne respecte pas l'âme humaine. Parce que capitaine Yafa kuma là, ko n'ale décision ta, ko ni cɛ cɛ y'a fɛngɛ, ko je vais te mater. Ko j'ai des directions. K'ale ye hakilinata dɔ ta, ko ni mɔgɔ mɔgɔ ma tugu ko k'ale b'o mater. C'est-à-dire, il vient de donner raison à la CPI. Il vient de donner, capitaine filɛ ka tiɲɛ de di CPI ma. Capitaine filɛ ka tiɲɛ de di. Cɛ, hali Assimi Goïta tɛ nin kɛ. Capitaine y'a, a ye ne tɔɔrɔ quoi, walahi bilahi. Ah, ne bɛ ka kɛ Mali la dɛ. I m'a ye, a si tɛ se ka taa ɲɛfɛ. Jɔn y'aw bali ka to ka jamanaw jɔ? Religieux dɔ bali ka taga jamanaw jɔ. Religieux b'u ka wajulu kɛ. Est-ce que u delila ka wajulu kɛ aw contre la? An na aw kuma t'aw da don religieux ka fɛngɛ la. A bɛ taa projet kirikaraw kɛ Burukina. O man di mɔgɔ ye ko mɔgɔ kɔnɔ fɔ. Mais ça, c'est la pure dictature. Ça c'est, c'est-à-dire que capitaine ye Burukina bɛɛ yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ la gosila, mɔgɔ nɛnina. A y'a lajɛ, les plus impolis, les plus mal éduqués, a bɛɛ bɛ capitaine de kɔ Burkina Faso. Les ordures, les enfants de la rue, a bɛɛ tugulen bɛ capitaine de kɔ bi. Et puis lui-même, il agit comme eux. Ale yɛrɛ bɛ acte. Un président, comme quelqu'un dans les rues, c'est comme quelqu'un dans les i b'a fɔ ko n'aw sigilen bɛ, c'est-à-dire a bɛna fɔ mɔgɔ minnu ka kala dara quatrième année ni cinquième année, olu ka t'i sigi carré kɔnɔ baro nɔ kan, les débats des caniveaux là, les gens qui font ça. Un président qui sort pour clasher un imam, c'est la plus grande honte du siècle. J'arrive pas à digérer. Jusqu'à l'insulter. Thomas Sankara n'a jamais fait ça. Modibo Keïta n'a jamais fait ça. Tu ne ressembles à personne. Capitaine ni mɔgɔ si bɔlen tɛ, a ma kɛ Sunjata ye, a ma kɛ Thomas Sankara ye. Et bien a b'a jɔ tuguni ko ni mɔgɔ min ko k'a b'a ka diinɛ fɛ n'a ka jamana ye, diinɛtigi jumɛn ko k'a t'a ka jamana fɛ? A fɔra k'i ye décision de ta, i ye décision dɔ de ta silamɛw ka taabolo la, k'o de ma diya u ye, u bɔra ka kuma o de kan. U m'a fɔ k'u tɛ Burukina fɛ. Ils n'ont jamais dit qu'ils n'aiment pas le Burkina. Aucun musulman n'a dit au Mali qu'il n'aime pas le Mali. C'est des mensonges. Même les féticheurs ont honte de mentir. Quand tu mens, tes fétiches là vont te tuer. Ce qui se passe, ce n'est pas la révolution, hein. C'est l'insolence, c'est-à-dire que c'est l'arrogance qui est en cours. C'est la dictature la plus brutale au début. Et on le dénonce pion. C'est la pire vérité. Les gens arrogants finissent mal. Ah, c'est pas grave. Capitaine de Kanoukouma nous faut bien. Ça va lui rattraper un jour. Peut-être il y a des Burkinabés qui ne vont pas comprendre. Moi, je défends un Burkinabé qui est digne, qui s'appelle Dr Kindo. C'est un, le monsieur là, j'ai mes respects. Tu dis que tu es venu libérer ton pays, non? Tu as quoi à foutre avec les musulmans? Ils t'ont empêché de dormir. Quand on va régler, on va tout mettre en règle. Toi, tu n'as même pas fini de libérer le Burkina Faso. Les terroristes sont partout, on les voit. Moi, je ne parle pas parce que je ne vais pas montrer certaines choses. Depuis que toi, tu es venu avec l'état de Damiba, quelle est la différence? E sera ka mun de kɛ? I ma se ka foyi kɛ putrɛ. I bɛna k'i nɔrɔ karamɔgɔ la k'u lagosi k'u dɔgɔya. K'olu de ye ka problème. Karamɔgɔ jumɛn ye bali k'e ka mara k'e ka da marifa san? Karamɔgɔ jumɛn y'a f'i ɲɛna k'a tɛ Burukina fɛ? Nkalonfin. A fɔra k'i ye kuma mun fɔ dɛ, e yɛrɛ tɛ e de ye pays, e de ye Burkina ye. C'est kuma in bɛ ka ne tɔɔrɔ quoi. Moi, je suis très fâché. Et puis je vois déjà applaudir, hein, les musulmans là, ah, notre pays là, on veut notre pays. Qui a dit qu'il n'aime pas son pays? Qui a dit? Dieu a fɔ k'a tɛ Burkina fɛ. Montrez-nous qui a dit que k'ale tɛ Burkina, k'a tɛ Mali fɛ. A tɛ yen. A foutez-nous la paix. Mɔgɔ si m'i bali k'i n'i ka jamana jɔ. N'i b'i ka jamana jɔ, a jɔ. N'i tɛ se ka jɔ, n'i dɛsɛra. Donc ne bɛ manipulation comment bɛ ka fɔ ko le pays est au-dessus de tout. Tout le monde aime le Burkina koyi. C'est pas à toi de dire a ma e yɛrɛ ma na ko kana mɔgɔ si dege ko ka kɛ Burkina fɛ. Mais c'est ça, j'ai wallahi, j'ai mal dormi hier soir. Billahi tallahi. Voilà un petit qui vient prendre le pouvoir, il insulte tout le monde. Mais ça, c'est quoi? Ça, c'est quoi? Ça, c'est pas la révolution de. Ah ah, ce que tu es en train de faire là, c'est la promotion de la médiocrité, de l'impolitesse. Il veut de la mauvaise éducation. Un homme bien éduqué ne va jamais manquer du respect à des érudits, à des gens. Non, c'est pas possible. Et puis aller coller des mensonges. Traiter des gens de des noms qu'ils ne méritent pas. Coller des mensonges. Moi, je voyais beaucoup de Burkinabés, je voyais des supporters de capitaine mentir là. Dja, c'est lui-même même qui les enseigne. Dja, ale de bɛ k'u dege nkalontigɛ la. Dja, Mali kelen tɛ koyi. La ilaha illallah. Ayi kɛra nkalontigɛ buru de. Ayi n'i ye nkalontigɛ doctorat in dɔrɔn taa Burkina bɛ Mali la. Ah, nin bɛ digi Burkina bɛ dɔw la, a bɛ diya dɔw ye. Minnu ye saga ye, olu tɛ ne faamuya. Les moutons là ne vont pas me comprendre, mais ils vont comprendre un jour. Moi, j'aime le Burkina. Je suis fâché contre le capitaine à cause d'un citoyen burkinabé qui est digne. Docteur Kindo. Tu touches à ces vieux là, c'est comme si tu touches à mon cœur. Parce qu'il aime les Burkina. Il n'est pas extrémiste, il n'est pas terreau terreau, c'est faux. S'il est terreau terreau, montre-nous les preuves. Oh, Arambe.